Bismillah melatiga don kibaru keneka bi juma ye December kalo tile 17 an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ minitiba maaw a yirala ka fɔ ko maa 28 ko olu de fatura maa 165 ko o jogina san 2021 kɔnɔna la Mali la kibara minnu sera ma konya la olu a yirala ka fɔ ko kunu December kalo tile 16 kɔnɔna la El Kasim wan ni ale ye minitiba maaw ka ɲɛmɔgɔ ye Mali la ayiwa ale kɔni ye kunnafonidilaw wele ka kuma ɲɔgɔnya n'u ye o kuma ninnu kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko minitiba maaw minnu fatura an ka jamana kɔnɔ san 2021 kɔnɔna la k'o ye maa 28 ye wa ko maa 165 ko olu de jogina ayiwa a y'a yira ka fɔ ko ni makofɔlen ninnu ka jogin na ko n'an y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sarala ko 50 ɲɔgɔnna ko o ye dugujukɔrɔmugu kɔni sababuya ye ayiwa a y'a yira ka fɔ hali bi a ka kuma kɔnɔna la ko olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ni makofɔlen ninnu ka saya la ko sabula ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko ala ma mɛn December kalo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna a tile 8 na ko minitiba maa 8 kɔni fatura ayiwa ko o maa 8 ninnu fana ka faturu la ko a yirala ka fɔ ko o bɛ dugujukɔrɔmugu de kɔni sababuya la ko ni dugujukɔrɔmugu ye ninnu sɔrɔ duwanza ale ni seware de kɔni cɛla la ayiwa a y'a yira ka fɔ ko kabini san 2012 kɔnɔna la minitiba maaw kɔni bɛ Mali kɔnɔna la 13 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔni na ko o y'o de kɛ Mali jamana kɔnɔ ko n'a y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ko san 2021 kɔni kɔnɔna la k'u ye baara minnu kɛ ko o bɛ baara 100 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ni an b'a fɔ nansarakan la opération ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ san mara la a yirala ka fɔ ko jɛya minɛn dɔw kɔni dira maa dɔw ma minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la ka na san 5 kɔnɔna la ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira ka fɔ ko December kalo tile 15 kɔnɔna la ko a yirala ka fɔ ko maa minnu bɔr'u sigida la ka na san kɔnɔna la ka sababu kɛ kɛlɛ b'u sigiyɔrɔ la ko o bɛ taa maa 2000 kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ maa 2000 kɔ kɔni na ko jɛya minɛn dɔw kɔni dira ni makofɔlen ninnu ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ayiwa maa min sigilen bɛ jɛya maaw kɔni ka cakɛda kɔni kunna ni an b'a fɔ o ma le directeur régional de l'hygiène et de l'assainissement ale yɛrɛ kumara ka yira ka fɔ ko ni baara ninnu ma kɛ dɔwɛrɛ la o de ka fɔ k'a sigida lajɛya ko sabula n'an y'a ta k'a lajɛ ko nɔgɔ la bana caman bɛ sɔrɔ a fɛ i n'a fɔ kunfilanintu ale ni typhoïde a n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa a y'a yira ka fɔ fana ko an bɛ wagati min na ko n'o ye coronavirus wagati ye ko o bɛɛ de kama olu kɔni ye nin waleya kɛ wa ko ni dɛmɛ ninnu bɔra UNICEF maaw de kɔni yɔrɔ la ka se olu ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo dugu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko binkanni wale kɔni cayalen dɔw ye nɔ kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira ka fɔ ko min ye December kalo tile 15 kɔnɔna ye ko nin ye cɛ dɔ ye ko maa 2 kɔni sera ale ma k'o ye marifatigiw ye ko ka ale kɔni ti kosɛbɛ a ka da la wa tuma min na u ye nin makofɔlen kɔni ti ko u taara k'a to a ka da la ka don a ka so kɔnɔ k'a bolola nafolo bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'a ye ayiwa maaw kɔni bɔra nin makofɔlen kɔni joginnen kɔni kan u y'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la an kɔni bɛ wagati min na ko bi ni marifatigi 2 ninnu kɔni maa t'u kibaruya dɔn wa maa t'a dɔn maa sugu min kɔni don nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hakilina jiginna ko dɔgɔkun tɛmɛnen fana ko nin ye butigitigi dɔ fana ye ko nin waleya ɲɔgɔnna kɛra ale la nka ale kɔni fatura waleya in kɔni sen ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus kunnafoniw kan an ka camancɛ fanga kɔni gouvernement ɲɛmɔgɔ ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni sigira ka kuma ayiwa a yirala ka fɔ min ye December kalo tile 15 ye Dr Choguel Kougal Maïga ni ale ye Mali camancɛ fanga kɔni ministre ɲɛmɔgɔ ye ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni sera ka kuma ka sababu kɛ coronavirus bana kɔni kan ayiwa a yirala ka fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko coronavirus banakisɛ kura dɔ bɔlen don ni ale tɔgɔ ye Omicron ni ale ye variant ye a bɛ dugu caman kɔni na nka ko a ma se an fɛ yan nɔ ko o bɛɛ n'a ta wa an bɛ wagati min na ko bi ko mɔgɔ caman bɛ ka coronavirus banakisɛ kɔni sɔrɔ wa banabagatɔ bɛ ka caya o de ta olu kɔni ye nin ɲɔgɔn ye kɛ walasa u bɛ se ka baara dɔw fili sen kan ni bana in bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ayiwa u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ u y'a yira ka fɔ fana ko baara minnu bɛna taa ko o de ye ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka ladilikanw kɔni ye bato ko kabini bana in kɔni na tuma ladilikan minnu fɔra ko bɛɛ lajɛlen k'olu bato o de ye ka fɔ a k'aw tɛgɛ ko ji jɛlen na ani safinɛ ka jama ka taga ninnu nɛmɛ ani ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fana nɛmɛ ko n'o kɛra ko a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi bana in kɔni tɔɔrɔ ma ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw ka